problème munum be no ambanda do la bi ipsa ka juma fo edem ka bu mabel jawara Moussa edem dossier débat ka gele débat mundu ali ni tien fo kuma temena ama temena malon be de gun kono ni mo tien fo kuma temena o yemu ni mo deguna nyebe fen résultat di min be am ko foito la mo si se ki joga ko malon mamunu sanduru ko malon mamunu ni o fo ala be jigila courant alle be ministère ka bara lagla alle be soudeur ka bara lagla courant de économie locale et économie communautaire courant ne ba a soutenir bolla barakala jigi courant di courant go te musala ham ko chef ga courant tige min be sena ambe domne ko bi ka do sungolo kono ngakuma bodeka be fe ikakili to kuma ina sinon solution kun soro la on kun na fo 18h la on kun na fo 18h mais courant tige min fleur ka an soro sungolo kono ne ya clé damado e mi kan dado de la me se kuma ka OK Moussa ola akadne edem ka to ka communiquer on va communiquer ka nous communiquera mo ka dala mo kana dala o armadon be se ka phénomène uga postu do de be ko uga postu do be dugu ko kojalani e ko jalani ro da fle samenya fle inani kojalani postu di kojalani de be manantal courant reçoit ale be courant be reçoit ka do postu kono ka yelama ka di réseau inyebe manantali ni fem fenani courant fe bo manantali guina ni felu marala courant nous mina à peu près ni 25 000 volts de ça va bien une haute tension ni do maintenant abina stocker euro min kono postu min kono o de kojalani dun de limbora tele law maintenant kojalani be jonga boloka akadem ga boloka kojalani be simaf de ga boloka simaf de be manantali guina barrage dirigé barrage gestion mais simafu de boulot kojalani jenne normalement avec contrat kono ka fa en cas d'incident grave simafu de kan ki do fembe koro dans un délai de 3 mois mais aya sur malon be dekun kono déjà donc l'EDM est obligé simafu ka contrat de do mais EDM est obligé lindo kana ki duru ko ngungo koro donc oui edem yere ka transport do nyinu ko boro wore ka no do o bara min be sena o tension ni ki be bara ka koro abe do faka il met 25 000 volts environ o transport de be courant sama ka bo mandan ni fena kana kana dun posu kono ka so ka ke triphasé c'est ça a dun babango ka lebe babango alimenter kata région wala kata donc de bonne foi kojalani wo simafu wo malo mo nyebe fin de la o de auto yo courant mega ntu supporter la de ne no tebe yoro yira sigilen flene sa mega ta pano illa sa fait mon me émission en ke ka o de ma ga barala on te pano de bénéfice ta formula yoro nden bila kodi non ay finden tena ka formula donc o bara mi mira ke fem yene kabako ya na be ne kuntaro ko énergie ngo ingénieur do be énergie kono mu kumseka ni barake uma mo bo rochide c'est que yara ko énergie dossier ka gele foka fa iba kalama ko ya des cadres valables ingénieur bo rode malien ingénieur de flec kan transport fallait ka bara be ka bampe ne ma fili bara kan ga banchuna non ni ala ma bachike male on ba sentir siningene ibalaga mais ni mi ga fone si ibara demander si ma fuga bara de dode si ma fuga bara la normalement 3 mois de balé boulot mais ni ki be transport il fallait attention du mal la figa courant betke on a tout coupé ni elle est générale tiens mi énergie kuna ningile ko asimi nyogona
Il y aura un fonds de soutien de l'affecté à l'énergie, 26 milliards. Au 26 milliards, il y aura un 6 milliards. Amata gasoil, ça m'a été sans sanguin. Ama foko dira pour que o se stock carburant stocké. Carburant stocké ko kuma te o ne ma fait ngo kodjala ni jinni ko de doigt. C'est un poste, aller au poste de. O de kafina gouvernement engagement mun di nu ba ministre kuma kan tige gouvernement engagement da fara carburant B da suffisante à gogo carburant côté. On ne m'a beaucoup de fina poste de jinna. Donc ubugo o di dynamo fali. Ni ala ma basige abuna nafa yi sinini siningene. Donc ne ka kuma te o la ne ka kuma DG coin de la. DG ni il veut investir dans les infrastructures énergétiques. Ça fait quoi anana be fini me faire énergie que tout na la sona ka dema avec ça keti. Il faut voir bitsan sera koro. Quoi coin ayo entretien d'amener. Il dit qu'il y a un word de gasoil de essence là. Mais mouna attaque infrastructure wéré nyana boko rugla. O ba gasoil ça maou. Mouna barrage mounou be à tout entretien ke. Il a 20 milliards de côté à Mamakala. Malien de kata compte vérifier. Et on a un comment un peu comment mais on fait on vérifie. Né be malien compte la fait bla. Malien compte courant que blaga. Ate français sans ko la blabla. Voilà. Donc, on est qu'à finir béni sigura de dos. En fin de sigura de yaï. En fin de sigura mieux faut un fort. Donc, au lieu de Simafou qu'on a barré au télé, c'est l'aider même qui a déboursé kaka ressources d'autres tickets. Kata transport ni dynamo ni plutôt. Ka dun kodala no be transport be dynamo de do. Ka do kodala ni na ka réparation ge. Ali sans ça neuf le kuma lormo baka. Ni ala ma bashike avec son bambi. Mais c'est une mention. Ni ala ma bashike avec son bambi. Donc na soro kuma min fora ni ti on ni kalono. Malé on ba do amélioration na. C'est ni daka. Vraiment, ils sont à s'allier parce que nous comptons il y a des cadres valables. Nous sommes dans barake. C'est des ingénieurs, des employés même de l'EDM. Ni fait mi manque là encore faux. Transport et fait poste de djinn, quoi de poste de djinn. Sinon bon attention nous demandons la barate ça que. Fouga courant tige attention là. Ne courant ma tige attention et puis attention on a parlé là EDM quoi bon kavo donc amano donc yo courant tige attention là. Allez des lignes transport de allez de maina ni guina ni manatali be transporter kana do poste ngono parce que a triphasé kala jigi. Donc Mourema barakede no ma sima fuka barade do no ye munu ma manatale barrage jire parce que ka courant bo barrage la kana na ye poste là ou be sima fuka contrat de kono ni do sima fuka timena me tegere fola de ko ngako ko jiko fu ya asima fu do anto bo e fen queen marché balé de bolo et navigation nous ni barrage de manatali a gestion ni fen be balé de bolo sima ni mo do na fen wono o ba ka mission donc am se ka fo DG Mimbe n'est pas don mais ambition mbala n'a continué à temps minen koro mun be ku fali ka barrage nous entretien ke wallahi mali mo te jo carburant na blinga ko be courant na marché mali barrage be fali nyonga ni mo mi sera kan so barola abe mali abji ki joni mali courant be ka so carburant barrage be selenge maina guina felu sotiba allez hydroélectrique ni a be faranyonga en tout et pour tout maraka ni a be faranyonga ça te donne 1100 mégas abi jonga consommation sûrement fla de quoi donc mo bi ne ka war injecter gasoil ni fena celui-là n'a pas dit ça il dit qu'il s'en fiche de ça il veut investir dans les infrastructures na ko ni sara ka ke tammi anga bo gasoil ko yera ayi ki jo o to ni kima wala se anga se ka son kuma re ma ka fena ke anga sini la bay afara ko yoro mi ram ti bi afara ko yoro mi jinna et puis il me dit ni mo do be na fatala quoi ora to nu solution mene bulu quoi ko ne wili kana ni musa solution do bene bulu EDM ko la solution bene bulu panoa no jume mo ga singa EDM ko la bon solution do ko mabbe ame falvali na ko falvali ni yera non falvali ni te solution do ko ne ko ngakina nous sonna ko ta en charge ka cha ala fe mais ta agilna di mo ko ma mais akina mbe fidin doron fiala courant mimbe ugo mo ko ta doro
Mali ka consommation ka consommation nationale ka bolta courant ka chia en kuna ka kilango c'est combien? C'est 450 mégawatts. Ou bien depuis 100 woro bɛɛ b'a la ka sɛgɛn mɔgɔ si tɛ ka gɛn ka bɔ baara la ni courant tɛ sɔrɔ dɔ bɔ jama la ka dɔ bila retraite anticipée la jumɛn chômage technique mais c'est ça solution jumɛn b'a la kɔ e bɛ fɛ mun ka kɛ aw ta kun tɛ baara la ni courant ko de ye ni courant ma sɔrɔ dun dɔ tɛ so ni min tora so la o n'a to so ka fɔ ne bɛ ka hakilina di solution fila t'a la fɔlɔ ni nin tɛ solution filanan o tɛ tɛmɛ ni mɔgɔ si tɛ ni premier ministre tɛ mais o de dun mais solution dɔ ye nin ye o a y'a lajɛ il y a combien mégawatts qui sont disponibles parmi les 450 mégawatts de b'aw bolo Malien bɛ ka courant sɔrɔ joli de bɛ yen 100 a bɛ 100 évaluer n'o bɛnna mɔgɔ min ma n'a y'a sɔrɔ baarakɛyɔrɔ mɔgɔ 300 de b'u bolo a bɛ 100 jate ni 100 bɛ bɛn mɔgɔ 100 ma mɔgɔ 500 ma aw b'o mɔgɔ 500 to fɔlɔ 2000 ni 500 ka to so fɔlɔ n'o kɛra sisan lɔgɔ bɛ minɛ k'a gulon hali ni dɔ bɛ taa lɔgɔ minɛ k'a gulon i ka baara mais n'i ye mɔgɔ fana bila chômage la mɔgɔ fana bɛna tila ka kɛ coalition wɛrɛ wulilen jamana contrôle la voilà bon a bil'i kunna courant tigɛ ye chômage min créé o coalition ka bon ni EDM baarakɛla bɛɛ ye Musa ne bɛ min sɛbɛn ni fɛn transition degun courant tigɛ in y'a degun ni fɛn bɛɛ ye donc an bɛna don seli la o de y'a to l'IDEM DG la n b'a fɔ n b'a barikada a bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ pour que nin solution ka ban su in na n'a sera ka kɛ a fɔra a banna ne ma layidu di maliyɛn ma dɛ n bɛ min kalama par sabula n'u tɛ bɛn n taara ko ɲɛɲini n ye min ye ɲɛ la n bɛ k'o de fɔ en tout cas kɔni u ka baara kun tɛ u yɛrɛ de y'u yɛrɛ di tellement qu'ils veulent satisfaire les Maliens donc n'u sera ka kɛ alhamdulilayi maliyɛnw b'a résultat sɔrɔ sini ni sinikɛnɛ n'u sera ka kɛ n bɛ dugawu k'u ye parce que ni ko mɛnna mɔgɔ tɛ da i la tugun bilen hali ni i b'a kalama hali n'i ye baara sira ɲuman ta ni ko mɛnna mɔgɔ bɛ degun mɔgɔ yɛrɛ mɔgɔ tɛ solution ni fɛn na quoi donc hali ni degun dɔ y'i sɔrɔ sinon nin baara min bɛ ka kɛ DG in bɛ ka na ni hakilina min n'a sera ka kɛ ça veut ka investir ni entretien ni fɛnw na il faut voir a bɔra ka taa entretien dɔ kɛ sa centrale kɔkɔ min bɛ a bɔra ka entretien kɛ 6 milliards min b'a bolo 20 milliards a ma fɔ ka maga la il n'a pas touché il dit que c'est pas un problème de carburant mais carburant bɛ yen stock de bɛ yen le ministre n'a pas menti dɛ ministre ye kuma min fɔ logique de don mɔgɔ b'a tigɛ i b'a dɔn n bɛna kuma kelen f'i ɲɛna kɛ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ don combat politique kɔnɔ f'a ka sɔrɔ de ma gɛlɛya o gɛlɛya hali ni kumakan bila sa dɔ b'a tigɛ ka yɛlɛ koyi dɔw mago tɛ solution na quel qu'en soit i bɛ fɛn fɛn fɔ comme solution ale mago t'o la min bɛ se ka ne lagosi ale mago b'o de la donc min bɛ ka fɔ poste in jeni nin bɔra télé la o poste in kɔjala in poste jeni nin bɔra télé la o donc a jena ye fila min yɛrɛ de ta mais mun de y'a kɛ n t'o dɔn mais ni ala sɔnna u bɛ ka baara min kɛ EDM yɛrɛ de ye moyen bɔ a yɛrɛ kun ka ressource kɛ sinon a ka baara tɛ baraji mɔgɔ ninnu de kan k'a kɛ mais n'a yɛrɛ ko k'a b'a kɛ maliyɛnw ka jigiya kama ka solution sɔrɔ sini ni sinikɛnɛ tɛ an b'a jaabi sɔrɔ o a mana kɛ tout an n'a ma courant sɔrɔ 100% an n'a ma courant sɔrɔ dɔrɔn la kɔnɔ an bɛ segin waati jan kɔrɔlen kɔni maaw yɛrɛ kun nisɔndiyara non maliyɛnw k'u hakili latigɛ ni min bɛ se ka banni kɛ i ka n bilen sisan ni bɛ ni min bɛ nɛni kɛ i ka nɛni kɛ sisan ne kɔni bɛ layidu di en tout cas kɔni a bɛ améliorer parce que u bɛ ka baara min kɔni kɛ ni ala sɔnna ma a bɛ améliorer aya inchallah n t'a dɔn ne ɲininkali wɛrɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo